dessert dumani wa dessert ma dilanni foyi ye ni ingrédient fila tɛ awɔ kɛfɛn fila kɔni sukaro y'a sabanan ye aw ni yakuma ni manaw an mago bɛ se gélatine ma ne ka gélatine ye fraisema ye sukaro b'ale la ka ban an mago bɛ jɔ crème liquide fana ma crème min bɛ kɛ dumuniw na tan nɔ ale de bɛ k'a bɛɛ la an mago bɛ jɔ o litiri kilancɛ la an b'an ka gélatine fara k'a kɛ tasani dɔ kɔnɔna na an bɛ ji kalamanba k'an ka gélatine kan wa a k'a dɔn k'a fɔ ko sukaro bɛ ne ka gélatine na komi n y'a fɔ cogoya min na gélatine min don a fraiselama de don ale baara ɲɛna an b'ale sigi kɛrɛfɛ ka da dɔ sigi ta kan ka n'an ka crème liquide kɛ o kɔnɔna na k'a to yen nɔ a ka wuli i bɛ se ka sukaro k'a la n'a sɔrɔ la sukaro tɛ e ka gélatine na nka diyagoya tɛ ne ye sukaro dɔɔni dɔrɔn k'a la walasa i ka sukaro ko in jateminɛ n'a sɔrɔ la sukaro t'i ka gélatine na n'an ka crème liquide kɛra k'a bɛna wuli dɔrɔn an bɛ se k'a jigi ka bɔ ta kan ten tɔ ka sɔrɔ ka n'an ka gélatine k'a la k'a ɲagami ɲɔgɔn na f'a ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ miniti damadɔ i yɛrɛ b'a ye a bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ten tɔ n'a ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn i bɛ sɔrɔ k'a kɛ i ka bɔliniw kɔnɔna na k'a sigi frigo kɔnɔna na ɛri 4 ka se ɛri 5 bɔɲɔgɔnko ma n'a sera o ma dɔrɔn a bɛ ɲɔgɔn minɛ aw yɛrɛ ɲɛ t'a la a jara ɲɔgɔn na ka ɲɛ nin de ka di sa i bɛ sɔrɔ ka décoration k'a la décoration min bɛ bɛn i yɛrɛ ma aw bisimila